Mamuna no nana ni silamɛya tɔgɔ ye ana mɔgɔw se kɔmɔ ɲɛ sumalen a ka go bali wallahi a kɔgɔ Mali karamɔgɔw ngo b'a nana lahara don ba amana ne yɛrɛ b'a la gaba min da fɔ k'a bɔ a la a b'a bolo dɛ a b'u bolo dɛ a b'a bolo an bɛ ni faamaw de ye an b'an dama kɛsi an ka jamana kiritigɛlaw faamaw an b'an dama kɛsi u la ala kama ni kiritigɛla sɛbɛ wulila kiritigɛla sɛbɛ wulila ayo a ko a bɛ nɛni la tɔ ala ka kɛ a kɛra Mali ye danbe jamana de ye n'a sɛbɛnlen don bilahi i ye maa o maa la ala kama tiɲɛ n'a ma se ka yɛlɛ a sanfɛ a sigiyɔrɔ tina ni tasuma tɛ lahara don Allahu akbar bari o kitabu min y'o ye bolo de y'a sɛbɛn ni dungo de ye wallahi n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bonya o de ye fɛn hɛrɛ bɛɛ sababu ye wallahi fitinu ni ala y'a kɛ n'u sabali jɔ mikoro kɔfɛ kutuba wajibi a sɛbɛn ye Sheikh Amadu y'a fɔ wani ye hɛrɛ de ye ne ni aw ma a ye fara an ka ala kama aw ka diinɛ bɛna tiɲɛ jamana faamaw an ka diinɛ bɛna tiɲɛ aw ka diinɛ kɛra taabolo defayɔrɔ ye aw ka diinɛ kɛra ka maabaw buruja aw ka diinɛ kɛra ka mɔgɔ dɔ ka vie privée ta ka bɔ a ka du kɔnɔ aw ka diinɛ kɛra o de ye o tɛ Alakira ka diinɛ ye faamaw n'aw sigira k'an filɛ ta n'an wulila saa min n'an bɛ kiri tigɛ an yɛrɛ ye an fana tɛ se tuguni Alakiru bɛ lafiya min na Mali kɔnɔ n'an m'a fɔ ko lafiya ka sɔrɔ fo fanga k'i jɔ anw yɔrɔ la n'a don anw yɛrɛ ta ye dɛ Alakira nana dɛ Alakira nana cira de wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin hali Alakira cili hinɛ a sera wuluni ma a sera misi ma a sera saga ma bari ni silamɛ ye saga mara k'a k'a ka laya ye Alakira bɛ wallahi a sera kira ma ci ka mɔgɔ dɔgɔya kira ma ci ka mɔgɔ bɔ silamɛya la ka dɔ kɛ silamɛ ka dɔ kɛ kafiri ye Alakira ma ci nin na Alakira cira o de kama a ka silamɛw a ko atasimew bihablillah jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ kana fara kelen na aw kana fara yala e bɛ ne fɛn bɛɛ ka ne mɛn n'i ye tugulen kɔni y'i kɔ fo n'i y'a sɔrɔ n tɛ s'i la n'o tɛ kɛlɛ ka bɛɛ dɔgɔya diɲɛ bɛ wuli mɛ n tɛ fara donc silamɛw k'a lajɛ u ka segin u kɔ u bɛ fɛn minnu na u kan ka kɛlɛ minnu kɛ o kɛlɛw bɛ yen n'u ka kɛlɛw kɛ dɔgɔnɔw tɛ ka si so kɔnɔ filaw tɛ ka si so kɔnɔ bamananw tɛ ka si so kɔnɔ segu fan fɛ a bɛɛ gɛn bɛ b'i ka foro kɔnɔ o tuma wajurikɛlaw e ɲɛ tɛ nin na wa a ɲɛ b'a la e min bɛ kutuba la i ɲɛ tɛ nin na a ɲɛ b'a la juma tɛmɛna munna i ma se k'i da don na parce que n'i da don a la k'i bɛ fa wa saya lɛju talen kɔ sen naani ko ten fasa den dan dun silamɛya ka sira ka sabili o tuma i bɛ siran o de la ni siran b'o la a fɔra ko saya bɛ kɛ sini kɛnɛ ne kɛra bitaw la sini bɛna to sebaliya ne kɛra bitaw la dun y'a bila sira sɔrɔ ɲɛna maa minnu sara ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o ma lafiya de ye e yɛrɛ tɛ cogo la diɲɛ na hasidiya na nasɔgɔ bɔ la kungo jugu na nkalontigɛ la maa juguya ba i fa ale k'i bɔ yen nɔ ala nɔfɛ i ma lafiya a ye sɔn ka sa dɛ maa jumɛn mago bɛ alijinɛ juma yɔrɔba dɔ bɛ yen nka dɔ mago b'a la o k'a bolo wuli jɛnɛtuli ma wa jɛnɛtuli ma wa pour que ka dɔ ye f'i ka sɔn de fa ala kama maaw t'o fɛ an bɛ don alijinɛ na mɛ an t'a fɛ ka k'an fa an t'o fɛ donc ko in bɛ sɔrɔ tan
wa ndume na yoro di dama ye jumai donc anga karamo nana dan karamo de nana walim adib trawli aywa anga duguturu babe ya e duguturu musab aboubacar sugudogo abo siga so medine abamolo roya mauludula hakili la mun be mauludula uyayi aya kan ko sheko mita shife kaseka fama ni ne tara siga so nunu ne be delegation wuli ata ni fo siga so posula wallahi mi joyoro mi na doro saka jigi bi kandige ka jama kulu bay wallahi siga so nunu ne bo kene chano ametuma du mo adabu ni ngeli o kɔfɛ n'an ka dunanw m'an fɛ yan ivoiriyɛnw bɛ yan awɔ ivoiriyɛnw bɛ yan u nana ka na u magow la o fɔ Côte d'Ivoire dɔ bɔra Boafili dɔ bɛ yen o bɔra Bouaké dɔ bɛ yan o bɔra Gabon a bɛɛ ye maliyɛnw b'a la o kuma na an b'u fo k'u barikada dugawu min kɛra yan bi u ka segin a kan u ka taama in jara habi o habi n'a b'u la bi a bɛ wari a tɛ tɛmɛ semaine fila kan bari saba an ye bawule muso tuubi aw ɲɛna yan hali bi a ye vocal ma k'a denw photo ta a n'a denw bɛɛ u kɛlen ka gurumusi don a ko baba alijinɛ dayɛlɛ anw ye an bɛ san bi de kɔ a ko ne ni n denw bɛna na bawule a tɔgɔ yɛrɛ tun ye di ajwa Kadija tolu ko bato an y'o kɛ yan a bɛna kuma di an badenw ma u ka mɔgɔw kɛ mɔgɔw ye isa sɔrɔ bisimila Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Uhayyikum bi tahiyyati al-islamiyya tahiyyatu al-janna wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum yadda an karama doye Alhaji Sheikh Amadou Sidibé an bɔra Sikaso ka se yan bi foyi si man se yan nɔ fo n'a kɛra kamalen wallahi i k'a dɔn ni karamɔgɔ in wallahi ni karamɔgɔ in ni aw bɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka waliyu ɲini dugukolo sanfɛ ni ye Ala subhanahu wa ta'ala ka waliyu ɲini wallahi Ala subhanahu wa ta'ala ko cogo di ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun atay wallahi i ka dɔn ni karamɔgɔ in sigilen filɛ nin ye a foli dati anw bolo an y'a kanu Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ sira de kan i ka dɔn jɔn bɛ Ala subhanahu wa ta'ala bolo wallahi n'u y'u da waga yanni u k'u datugu u bɛ fɛn min fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ye a bɛ sɔn wa Sheikh Amadou cɛba wallahi degun caman kɛra ɲɛna yan wallahi n'o cɛba dɔ de a ka duwawu tɛ bi n'a ye u tɛ fila ye dugu ye a ta ye mɛ a ye karamɔgɔ kɛ in y'a ɲɛ na don min na a ko Sheikh Amadou nana i ka duwawu kɛ n ye Ala ka se ka bɔ kɛnɛ kuran nɔgɔya n ka se ka baara kɛ n'a ye karamɔgɔ ko n ye duwawu kɛ ni Ala sɔnna ma taa o dugusajɛ kamalen in ko ne ma ko sogodogo ko karamɔgɔ in n t'a dɔn n bɛna n ka ko fɔ ɲɛ ma ko ale yɛrɛ taara a bɛna n bila minɛn kɔnɔ ko mɔtɛri kura filɛ ale ka magasin ta Ala sɔnna wa ta'ala fɔ suratu Yasin kɔnɔ ko innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun wallahi ka dɔn k'a fɔ o jaabi morikɛ ka Ala sɔnna wa ta'ala cɛ in yɛrɛ sigɛ mɔtɛri kura la a sigilen kasila ka ɲi Allahu akbar ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnna ka duwawu kɛ adamadenw ye ka mɔɔw jigi tugu ka kila ka nafolo bɔ k'a di mɔgɔw ma Ala bɛ ban fɛn min u n'a ɲɔgɔn caman soda min bɔra a ka du kɔnɔ ka se Seku ma Sikaso karamɔgɔ ma se ka den sɔrɔ ma gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ n'a ka ɲɛ denko la o muso dɔw ma o kalo tɛmɛ fo ka n'a fɔ ko Ala sɔnna wa ta'ala o sɔn den na Allahu akbar mɔgɔ bɛ Sikaso minnu bɛ Seku tɔgɔ da ka caman kɛ la caman bɛ a laɲini na Seku bɛna don min na yan a ye na laban min kɛ ka bɔ Sikaso ne ye maa da min reçoit Seku nana don min na dusajɛ n ye maa da min reçoit a minɛ ka ɲɛ Ala sɔnna wallahi sinon Sikaso mago b'a la wallahi Ivoiriyɛnw mago b'a la o cogo la Burkinabe mago b'a la o la an tɛ kuma kuntagala ɲɛ Ala sɔn sigi mɛnna an bɛ bɔ kuma na yɔrɔ na wa sali sogodogo yaji kuma ɲɛna an ni baraji Ala k'i sara ni kayira ye alhamdulillah na wassalatu wassalamu ala rasulillah tarawele bana fulo ka wali mo adaka ka
nam aka sita baina kana shehu ba nam bilibili ubimani rodo wallahi bilibili ubimani rodo na Allah male rafuni cheers ada na mwe ne bora ya madu okra azili nam ayafo ko ale kunga ta wali mara bangla nam ko na du mo ren ka kile ayo yaso abal ma ka fa biya ku bani nam ala ko mo tali ro ndara ga fi nam mashka Allahu akbar yaso ay nam ala ko ayo Ibrahima parce que nyaaya ale ka kunda nam ko ni yayi ko ale ko ma kan jena ayo ko nya sabade ale ba jena ayo nyaayu bebe jena nam ako parce que il fi wala ni ka lafi ayo fem ni le ko kala nam an jora kene ka e muso ala da muso fulani o sutura ala ko so ayo asara bala di wallahi atibu ya ala batuna yu mala batuna yu Ayo. izo ye ale ya de mo ngama la o barai da ma tafali okay ako ko abe da sira no ko srenga nam ko sura fana ta ayo o na sura karakamo kai abi sura fana nyini nam goni ala kya ko ala ya faina tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa ayo ay sura fana nyini ay ala ni sirani odo ni ye min di ala ma dron ala ko singima o tawlida sinatola nam alaba nam ako ni ya le bana jina tu ayo kan nuwana mo makala Ibrahim ibn Abi Hanun ayo ale woni mal laba min fo cheers ko ni ya le yi dron ko saya de bina le nyako ko adama de kan labe istidadu lil mi'ad ki kan labe de katala ko entrene do bela wallahi bayi ani do baka nyala de bi karamo ko do mina bi jihadi fon li sirliya ko la baraka ala baraw Allahu akbar ni ko ko do cheers ga do mina do awa bi fal ma ni setgi fe e bi ngala ko so yara baraka na sara amin parce que feno be nyeba ni dron ga tito cheers ko ke maklefo ayo ma ntigiya nam ako inna allahi ibadun za aladu ada ayo do da ala bulu lulu sona do ala sona Allahu akbar ame mi ya fe dron tibu ako ka jamana ya rabbi ala ko kasa tan on be musubana na o istakila wi cheers tibu ako ko ka ngana ni do nam amma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh role rofanya na kojugu Gerba nam dagunya fula be ngara bolo aywa ayo ma ko se wanya nam aka do ka ni na ala sama amani Allah taala ta ala ka nyame aya amin ala ka me mo jibiya amin kitabu do be ko duratun nasihina akoko ma nani be ko ni ngon alina dala aywa ala ka yola alkiyama do cheers o ma nani ko be da ko bi do folo nam o ma nani aywa sasa ba ko ra ko ni ala yo de shi ba amadu Allahu akbar sirbe cheers nani hiji kera ayo kele Allahu akbar abe nyodora ba je nani ko ni ma nyanto alina dala Allahu akbar bi do folo ah sasa ba ko ra ko ni ala yo de shi amadu kera wanani na indi so nam abo to bolu le chanani dole be nan so alina bonna nam hiji kera bina ko ale do folo alina tule ti bo yin ga ko be dal be ne ayo ma ti do le dal ti bo cheers hiji kera ba fo nam aba fa ni ya ne ko do folo ah ne la na jena nam don bo fe Ah. ko hajjil mabrur ayo laysa lahu jazaa'un illa al-jannah Allahu akbar ah ko hiji o hiji ni ala ya ne ah ko salama da to ra na jina ko Allahu akbar ko de na ko do Sheikh Amadou ko inji minna aljina tile tigi bo nyininga nam amba fa jeni yo fo enye kandu jena ayo aba ko don bo Allahu akbar aljina tile tigi ba fo nam ayo de deni bo ya fo enye o Ayo. o ma la demu be ma mena o bi sama do aka am kunya aljina ko ay don bo ko don ba sa be wallahi nam no wala nam ya hadi kala bi jo Ayo. ko ale bi do fo cheers ko ala ko qur'anana Nam. ko ishtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al janna alhamdulillah ko ala ko kanga aljina sa ni cheers ni na den wallahi ko wanne ni di ala masabu ni tura kala Allahu akbar
aljanna tile tigi bo nyini la Nam. ba ko jiri yo fe Nam. ba ko dani bo Aya. tile tigi bi kanda ma kuma la da mutai la wa Nam. e be sama di kala manya ari la wa Allah. dan ko ko tan ba sa Wallahi. na wai Nam. ko ne bi ni do Ke. ba ba ne bi do ko O de kada mbe koy. ha Ah. Fon tile tigi bo nyini ma be ga da bi ni Aya. ba fa ne ga da bi mi Nam. Qur'ana ko hal jazaa'ul ihsan ila al-ihsan Ke. ko la saraben ma nani ma tawa Ai. ko ne nan na fulo be ala ma fi sabilillah Allah. Ke. loka Nam. tile tigi bo nyini ka Aya. ko jeni yo fo yen kan ba jina Aya. aba ko ko dare bo Allah. man la da mutila wa Aya. e bi sama di kan woni ariya ko Ah. jeli bo ko dare ba sa Wallahi. abina la ba jin dala doni ba Shadow. kuna tugu Nam. aba fa ni do Aya. sabo ala ko qur'ana na Nam. kwanga sira ala nya kwanga doni kala ka sira ala ni Ke. ne doni kala ala kama ka sira ala ni Allah. ka sira dira mo wala Ke. kana dira mo Ke. ko la ni do ko Aya. sira bi be ba ni Wallahi. Wallahi. iga ro na sira dira doni ba ma ni Nam. Ni sire ba. ko sabo ale na sira ka kala soro Ah. ni foni sira te Allah. mo de ko soro fana o dale ma Ke. mo de ko gafe o sanga dale ma Wallahi. mo de ko ko so dale ma Ke. le shi o kono ma foni sira ko foni sira de ato ale doni Kera. sira be doni ba foni sira Allahu akbar. Alhamdulillah. Aslama ya sabali doni. Ni shi down ke lu ka pai. Ya ga la Qur'an do mo. Sheba on de ngolo ndai na. Fami ni fo ko de ba. Ni e bedda gele ko do bu ka je. Afare mo la ba do. Ha? Sheba amadu silbe. Aw biya. Mo do go tara. Ana so. Abu ne mata shukla ka ba ko mea. Nona mzo kera fala di do kera fala ka. No feda ka do. Fani sire kera fala ka do. Sabla ne muso tse ka lafiya fiyo. Jili kamala la. Ni fi fani sire ro kera fala ki do ita. Kore ko lo ka fiya ke jiri. Ala ka ki bashi ani kene. Ala ka kella ba. Ko mata ma ala chado ba kilu ko ma ka yo ya. Ko aljina na. Ko mata ma ni ala chado yo ngalo. Be ya do man mo so ala ta ko la ba ya na. Kuna shi ko amadu. Ya ala ta ka ala ta ka hina fana ka asidama. So ma da fe shego amadu simbe wulila. Aya sa ni daraba dukura la. Ataran zo ko ma fo bara ala ni fo la ka zo ko ma fo dumo. Ki ka todu ki ka na bi kabani ya dati ataran so ma da fo angar la nga shegula nya so ma da fo ande korona akama kula be bida anga shego e dunay akko demin dala fla anga ya zura nganye kuda e bi nya e demseni fla bi jela la so izafa kila mina buma ko bina nyada kuda bi anga shego e ne ko yo fatanda mo ay mi wanya anjala ko ke ne bɔra ya bɛ taa cila Bamakɔ dɔɔni mɔrɔ y'a ka moto ta a b'a fɛ ka t'i sɛnɛ y'a ka dugu kɔnɔ a n'a ka denw don moto y'a kɛɲɛ ka na i ka dɔn moto k'a ɲɛda bana a ɲɛ a filɛ yan a jɔnni bɛ so in na k'a baara ale de tɛ so in sanfɛ o kumana a yɛrɛ cogo min na a kɛra ten sɛgu fana yɛrɛ majigi fɛ a y'a ka bolifɛn ta ka t'i jɔ a ka galasi bata ni kɔ d'a ma k'a ka yɛrɛ furakɛ Hamadi ko Hamadi ale de bɛ nin don o don wa maa o maa bolo b'a ka baara la walahi ɲuman lakali tɛ k'a fɔ a bɛ ka baara kɛ mɔɔ ye k'a b'o lakali o tɛ nka ni fana ma ɲuman fɛ i bɛ kɛ kafiri ye dɛ kunun ko a bɛ baara min na don la bilahi mɔnzɔn ni a masɔnnaw nana yan dalasi ba mugan nana mɔsɔnkɛ bolo ka dalasi ba tan dɔ tɔmɔra yan sisan ne promotionnɛw don an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ nka an bɛ ɲɔgɔn garatigɛ kɔɲɔyɔrɔw la dalasi ba naani du mɔ ye sisan a kɛra ne kɔni ɲɛna n'a ni mun ye ba fila d'u ma u tun bɛ bɔ ka sabati kɛnɛ ma k'a jara kojugu n'a dafara i ka bon n'o ye i tɛ mun ni ɲɔgɔn fɔlɔ kɛ sɛgu walahi ne b'a fɔ i ye min ye o ye i ka to cɛbakɔrɔ ka safunɛ kun ye n'a taara daminɛ la ne safunɛ ma ye finiw na finiw nɔgɔlen bɛ tila finiw bɛ jɛ wa ni sɛgu amadu n'a ni cɛbakɔrɔ farala ɲɔgɔn kan ni sɛgu ma y'u jɛna cɛw ti saniya sabula cɛw ni saniya ni fɛn min ye o hɔn de ala de y'o nɔgɔya ale miliyɔn caman bɛ taa miliyɔn bɛ dɔ k'o dugu kɔnɔ yan nɔ a balimaw
kasile do asigina mu kasile atelu be komona ubi segena na ala sona ka minya kama dale ma sona ka hina amora na ndare kuma mina benga koroba tashi wa bina ni warje ka kwende ka dono bolo ne adi benga asigile yi chogo dan ko mado ko men mbeka no yedo ako benga adu ala ya adima ha aw kaddu ala ya adima benga muso tashi ba mu benga fitini tashi ba mu ka woro la ala ka woro finya na mahramu shebu ki jaza do assalamu alaikum barakatuh misiga fo misiga kileka fo sabla ya kenya na de o feminga mani no la kadisa na ayere sa bia muso na de sibere fembela de ta ka ba akara aya tuna yele de di da muso ni farada muso ma akara anda ke bisala wallahi ali jere muta ka bi bisala wallahi ya tuma ye buchi kono na fulu ni jeme be ko fe ne ba wallahi na da kan tigi bolo sende da tigi fayir bolo na jere muso bela jere ne be ni fadu ala de ke da na wi ra ko wallahi ko be na jere ke la bela ke la ba wallahi sila tama nam ko be to bi da ta mera to bi da ta bara amadu se ko amadu wallahi na ko ko nyanye beri do kana jigi da madina anyama ye ko anyama ye ontina nyanye ba ko bi kala nu ga miseli ye ka jamana ta tan wale ba ka barka o do la nyenga da kura ke wanga non turuna akara ni ya ka to ya ba ko ngalo wallahi ne sire wallahi wana ni diga ke pone ka ta complete la sane complete o mata amadi ba anzo fe ya rabbi ni ba ba ka ambo fe je to ala ka sigani kana amin ala ka sigani kana ala amin amin tabarakallah amin amin ya rabbi amin ya rabbi inshallah awa juma caman bɛ ala a ka kiliya bɛ mali diɲɛ seleke bɛɛ la kiliya dɔ de y'a wele a ko seko a ko i ye fɛn min kɛ ne ye dugawu minɛna ne mago bɛ min na a sɔrɔla k'a ɲɛ dɛ ka laban k'an wele k'an ka taa gari la k'ale kɛ bɛ ka sama dɔ don ka na a warijɛ dilan ka kɛ kɔlɔsi ye ka sanu k'a la f'a ka di seko amadu siriba ma ale bɛ tɛmɛ les gens nous y sont de billahi taala ni ki ben la million do ko sabla ko wallahi Idris alhamdulillah men ya de burkina de sana Idris sana ne ba ki ga ma ngayere inda de ki kama ki tabo na kuma kan min do afaraka no ambala ko ni alimamu nam ame duwa alimamu fu anaka ka flani sali wallahi sali anaka ka sali dunya asabado kamiya ye dumina no na le bi gere ne la bi samara bla ne ba sina ngolo fle morodi wallahi ba fu anaka ka amoko to be ya e ma sise be ya ubia ni to wallahi tujugu be ya wa abia ngafuni bae abia togo be kala ne nga awa karamogo kalamlo mi ne zavia kono ya odo ade di jora ko abu kala ko sebe wallahi ne be ya onete ya bina wallahi ngafuni bu be anaka ka anga karaoke ka bonyono je asheri sheru usman manani haidara kanu baba odo wallahi ba befo mama sera ya dimsenuna no au folendo na ala sona ambala ka undandala wallahi shawamado nani mwala sisa ka wodi akele ile shadow ki tella ha fon ala fatu wallahi wallahi aba jandula na ala sona odona no ma fe ka kuma do fo mo yi ayo Nina no finya bena ci boy yedi bola ye febo no ne ko ni mo ko blo ka saraka bo ya fo wallahi ya fo bon kasara ere dibi wallahi ya fo ya fo
wakafoye No. die bank madesira Allahu Akbar. oti ba le flow die ba tamashe be na de sanke me flow Allahu Akbar. sanke me flow mana basti sa amana ke ma ma yire bi ala de ka saka bo jena Allahu Akbar. 2020 2000 bani sangura min na na keme kulai awa ko ni kile ne ke wala ta okera ando de koloni amola o sai no amena ta 30 sur Europe ma 2030 aya kata se 2040 mo na kera dave o dave nyana ina fe no yi nyela imami ni ka sikatola sikoitola demeni ni sanja ko kera il jouera no o ba fe ka se fana da o kan awa o ba ko ga ni shitana do fara wayuka wallahi sikoitola aw ye mila kalisi sa kera ne la te no odona no ngade amwani de ubitan la dumi je jigiri kali no ernani nyoho no de ngoseka akra oyaso ala fe jama njela no shugona na danga di chenina no musa akagele olu kase kada sigi ka kuma fone tinwa aha kase ka ayi ko vo anere shugodo kesu no ba kera je ode mi ko segi na odo no nechi kune kata laje no ko kata laje kunya so ka duna alijini je Allahu Akbar subuka ko bo tara ko ni tara bo ay tara fana fora nyane ko ka duna alijini ko Allahu Akbar embo kera ko wode na na ernani majina Allahu Akbar wonya fa je ma kanu kata de nda yoroshi ayi ayi ala de ngide anya daya chelo kera teren fly ayo kera teren zabai ayo ni ala ya ndeme na mbara ni mbara ula nam ma ko ni kokula ya havidu go shwenu go ni siso jo ka ba nam ka zavia jo nam ni zavia ni femi nganga ka jonyo ka odi ka budo yi wallahi sanda so joli ka ke ibe ayo ka ruda ko no ayo ibe mi duwala sisa odi tata sa Allahu Akbar neli mani ata mkono go ibo odi joko fana ayo o kumana nam amora yoro mina binni ambala ko ni alimami nana soro ambe nam nga anduma jama se no ayi ando ne amata dugu mana je awo mi mana wuli obi kunda ye nga ti chose ko kaburu ina wallahi mbakete nga nya bo akara ma bi okera ambe ka je katai nam o fura bi okera o kama nam 15 30 ni mame mina ni darula make nam o ki soro ya ni ala sona o minute bisaba o le 15 30 kata se 16 la zamo nam minute bisaba te ya odo amo de ke ka ala wele wallahi loro ina ni ala sona na soro ka clear ya kana anga nazara seli ko wasi akaga ani o damine insha Allah tuma sa o ti dabla ni ni ala sona we zara dabile ni ni ala sona amina mawludu minge ya ne baba ala ya Allahu Akbar eme ala ma fo qur'ane kono ko mamunu zara ko ma fatu mangela o ko nyana ma yala ale wallahi kudai nengi ni yede sisa ni shubi bo o be me na yawo wallahi bo ala na nu be ababa mode dame yoro mi no be agwenda wallahi era de kala kabla anyere nye bari aw ma dala ka misari amana wol mana leha fa amanda ne bara ni ndita donc o de dona anyo de jira la bi abeka sigiro na Allah sona o yoro yi kuno mulada fe ayo kala ndew nye baliyo ta kera jeliba yere bala kera ka yoro baliye ka ke pele pele fa bi jigi ko ne kata shi ayo wallahi akata
ni yɔrɔ in na se ka nɔgɔ aw ɲɛna bilen manga te nɔgɔ bilen ni ala sɔnna siyɔrɔ filanan min b'i bolo o de filɛ kɔnɔ ni zanbɛrɛ ye ni tɔɔrɔlen don i ka dɛbɛ don i kama kɔrɔ i ka t'i bɛɛ ye wallahi ni bɛ lafiya kaburu dɔ ɲɔgɔn mɔgɔ lafiya yɔrɔ si tɛ ni ma ɲɛ jɔn don an t'a fɛ ala ka hɛrɛ ka ɲi n bɛ k'o fɔ a ye o tuma na a b'a bolo jan an k'an kiri ɲɛsiri hami o hami bɛ jɔ min kan ala k'a wuli ka bɔ fɛn na ni u ka wariw ye u ka ŋaniya ko duwawu ɲininaw nana fifalan caman nana ko ka bɔ kungo ja a kɛra ayiwa ko fifalan caman ko k'a bila zawiya kɛra ala k'a kɛ alijinɛ kilimu ye aw ko duwawu ɲinina caman bɛ yan ekɔlidenw bagi nɔfɛ ani ɲɛta alhamdulilayi b'a ɲini ala fɛ redubleli ka bɔ a la ya rabbi ala ko kɛ min ka baarakɛlaw fo toujours n tɛ ɲinɛ k'u fo minnu bɛ so baara la wallahi minnu bɛ so baara la n'a ka kan minnu bɛ baara la joina fana so kan n'o ye sɔ ye n'a ka kan bɔra yan sɔrɔ wallahi u bɛɛ fu bɛ ɲɔgɔn kɔ kɔ ma wallahi yamɔgɔw ko an b'a fɛ ka nin sanfɛla bili ko ye yenkaw ko aw min kɔ aw ye a sara bɛ ala bolo tarawele k'i fo ka arunɛ fo min filɛ n'o ye arunɛ ye ne y'a dɔn zawiya kɔnɔ yan de a bɔ tɛ a nana de ko n nana ka na bolo bila i kun de seko ne taara n ko min wari d'a ma ko sarako t'a la a ɲana ka dɔgɔ bi sa n ko sarako t'a la k'o t'a la Allahu akbar mazɔn kɔlen n'a ye biriki sigi i b'a fɔ ko wɛrɛ wallahi o ɲana ka dɔgɔ kuma t'a fɛ ani tarawele u bɛɛ ye mantalite kelenw ye ni maa minnu bɛ nin baara in la jarakɛ b'o la n'o y'an bolo ye ka se ala ka bila mizan na bɛɛ yan a bɛ yan n ka foli b'a bɛɛ ye ani cɛ a yɛrɛ a y'a jija ni ala sɔnna n y'o de f'u ye iya i nana i bolo bila n kun nka e ye denbayatigi de ye wa ko ɔhɔ bon ala y'a wajibiya i doni bɛ ne kan o ye tiɲɛ ye ala sigi i bɛ wari minɛ sisan wajibi o ye wajibi ye n'i ma wari minɛ n fana ti sɔn o ye tiɲɛ ye denbayatigi don aw dɔ bɛ e kana baara kɛ ka taa so denbaya bɛ yen a bɛ yen wallahi o tuma denbaya doni o to ne bolo wallahi Allahu akbar n ka foli b'u ye n'a ka kan san Sogodogo k'a fɔ a ka kanu in na a diyara n ye Sogodogo i bonyana i fana na ni abudu ci ka sagajigi kelen sa 20 i fana na Allahu akbar ma baka taa Bamakɔ bi nka n tɛ ka Bamakɔ taa Bamakɔ taga tigi di ka sira dilen ma a ka foli bɛ yen an b'a fɔ k'a barika da n'a ka kan a y'a bolo jan ya rabbi fatiha a y'a bolo maa bolo min bɛ yen a bɛ jaabi hami o hami bɛ maa maa la a bolo ekɔlidenw a y'a bolo denmisɛnw de ye ne kanubabaw ye fana maa 3 ye ne de kanu denmisɛnw mɔgɔ misɛnw maakɔrɔbaw maa ma ba سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين لك مجموعة لك قصر صلى الله رسول ay dabla do flo munum na bawo ga munum na bawo ga wali ngum ndo ka ala mi sona ka tiji na seko bolo ambo arhamani masa seko amadu ka fo die fantani nari wat bela jani seko ame ko ke ala ki nangoro ala ka nyamina
Sego ala ka make ye. Laga dale. Minnu bɛ yen ni silamɛya tɛ sego k'a ɲɛ jira u la